Ciao a tutti e bentrovati. Amina Iseka kuma pano de Priscendesica. Amina acquisito il mondo che Priscendesica. Il segnale raffigurato è impiegato su strade che godono del diritto di precedenza. Akoko nimpano ni ko ablalen lo siraka sira min be ni droit de priorité ba abolo è falso perché ni na ikanga droit de priorité di. Il segnale raffigurato indica che dopo di esso si dovrà di norma dare la precedenza a destra a koko nimpanoi ko bayira ko a kɔfɛ quoi yayi pano yele kɔfɛ ko normalement ko kanga droit de priorité di ikini bolo ma è vero parce que ya bayira k'a fɔ ko droit de priorité t'i bolo tuguni donc n'a t'i bolo tuguni ni ikanga di ikini bolo ma tagalen ɲɛfɛ. Il segnale raffigurato si trova solo nelle strade urbane. Akoko nimpano ni ko abe soro du kono sira dama drone la è falso. Il segnale raffigurato preannuncia le corsie riservate agli autobusi in servizio pubblico. Akoko nimpano ni ko aba yira k'a fɔ ko i bɛ ka taa voie de fɛ quoi ko a bɛ voie yira quoi voie min bɛ ni u dabɔlen do bisi public ninnu ye quoi waati min na n'u ka service la quoi è falso. Il segnale raffigurato viene posto su strada secondaria che non ha il diritto di precedenza. Akoko nimpano ni ko a bɛ kɛ sirada secondaire ninnu kan olu ye sirada minnu bɛ n'u ka importance fanga ka dɔgɔn quoi y'a ye sirada minnu bɛ ni u ka importance man bon kosɛbɛ komi sira fitininw do quoi y'a ye donc akoko nimpano ni ko a bɛ bila o sira tɔgɔ ninnu de kan quoi y'a ye ko droit tɛ minnu bolo quoi. È vero parce que nimpano ni y'a ye toujours i kan ka droit de priorité di quoi donc ni droit de priorité t'e bolo a bɛ min bolo o tigi ka sira importance de ka bɔ ka tɛmɛ ta kan quindi è vero. Il segnale raffigurato obbliga a dare la precedenza negli incroci ai veicoli provenienti sia da destra che da sinistra. Akoko nimpano ni ko abi obligé quoi y'a ye ɲɔgɔn kumɛyɔrɔ la k'i ka droit de priorité di mobilitigi ma mobilitigi min bɛ ni a bɛ i kinin bolo ani i numan bolo fɛ. È falso parce que n'o kun do a kun bɛ kɛ dare precedenza pano min bɛ ni o ye dare precedenza ni triangle lama don quoi comme an tɛmɛna n'a ma mɛ ten. Nin b'a yira k'a fɔ ko i kan ka droit de priorité di ni mobilitigi min bɛ kunbɛn o de ma mais a t'a yira la k'a fɔ i kini ni numan quindi è falso. Il segnale raffigurato preannuncia un incrocio in cui il conducente ha la precedenza su veicoli provenienti da destra. Akoko nimpano ni ko a bɛ fɛngɛ préaviser quoi ɲɔgɔn kunbɛnyɔrɔ a bɛ préaviser k'a fɔ ko i bɛna se ɲɔgɔn kunbɛnyɔrɔ min na ko droit de priorité b'i bolo y'a ye i ni mobili min bɛna kunbɛn i kini bolo fɛ ko droit de priorité b'i bolo o kan è vero. Il segnale raffigurato preannuncia un'immissione stradale con corsia di accelerazione. Akoko nimpano ni ko a b'a yira k'a fɔ ko sira dɔ bɛna fara i ka sira kan quoi ka don i ka sira kan y'a ye ko a bɛ kɛ ni corsia de acceleration ye. È falso parce que nin b'a yira ko i ni sira fitinin dɔ bɛ ɲɔgɔn kunbɛn i kini bolo fɛ mais a t'a yira i la ko corsia di acceleration don quindi è falso. Il segnale raffigurato preannuncia di dare precedenza ai veicoli provenienti da destra. Akoko nimpano ni ko a b'a yira k'a fɔ k'i kan ka droit de priorité di mobilitigi ma min bɛ ka na i kini bolo fɛ è falso. Il segnale raffigurato è un segnale di precedenza. Akoko pano ye pano de priorité de quoi è vero. Il segnale raffigurato si trova sulle corsie di accelerazione per emissioni in autostrada. Akoko nimpano ni ko a bɛ sɔrɔ corsia di acceleration kan quoi n'i bɛna don ko n'i bɛna don autorité kan è vero i bɛna don autorité kan i bɛ nin pano in sɔrɔ ye parce que i bɛ don ni corsia di acceleration ye autorité kan quoi donc i kan ka droit de priorité di mɔgɔ minnu bɛ autorité kan olu ma déjà donc o kama i bɛ nin pano tɔgɔ sɔrɔ quindi è vero. Il segnale raffigurato, il segnale di figura A può essere ripetuto in formato piccolo
è integrato con il pannello in figura B. Akoko ni pano ni ya saveta minye aye ko abisega ke kwa. Ya ko abisega ke ba répéter kwa. Ya ka a répéter ani B farale nyokon kan kwa. Ya B photo be chuko muna ano farale nyonka ko bisega répéter kwa. È vero. Il segnale raffigurato preannuncia di fermarsi 320 metri dopo il segnale e dare la precedenza. Akoko ni pano ni ko abayira la ya ni sera signale mo ko signale on ko fe quoi a 320 metri qui jo ko oni ko ka droit de priorité di è vero. Il segnale raffigurato preannuncia un'confluenza sul lato sinistro della carreggiata. Akoko panoni ko abayira ga foko confluenza ko abi I numambolo fe kwa ya siraka. Sì, è vero, confluenza come ogni foga teme mune confluenza è video chama la kwa ya me ambese ga kan come ambese ga mo dobe numanga video belaje. Confluenza abayira ga foko sira fitini dobe na farega siraka inumambolo fe kwa na be photo la chuka min na beti abayira ko abe faraga inumambolo fe adu fene ore ira sisa domanden quindi è vero. Il segnale raffigurato è posto esclusivamente su strade extraurbane adi inteso traffico. Akoko ni pano ni ko abe soro du ko fe sira damane kan ani wati mini ambutiaji be sira kan kwa. Inteso traffico ni sira bloqué lendo ga sabuga mo ka chance sira kan kwa ambutiaji be. È falso. Il segnale raffigurato indica la fine del dritto di precedenza anche sulle strade urbane. Akoko ni pano ni ko abayira ga foko droit de priorité bani bolo kwa ati bolo tuguni ko hali du kono rola è vero. Il segnale raffigurato è posto di norma 150 metri prima dell'incrocio. Akoko ni pano ni ko abe soro normalement à 150 metri kwa. Ni e pano toko ni 150 metri iba ye ka kon nyogon kuma yoro nye è falso. Abe correspondeza de la no ye fenga yera yoro ye kwa. Nyogon kuma yoro la abe soro ye quindi è falso. Il segnale raffigurato impone di arrestarsi perché il transito è vietato. Akoko pano ni ko abi obligé qui jo ko pase ko ka teme ko o interdilendo è falso. Il segnale raffigurato è un preavviso di fermarsi e dare precedenza. Akoko pano ni ko abi preavise ki kangi jo ko anika droit de priorité di è falso. Ni stop de kun fara lendo hakan si mais stop ma faraka ati obligé kiki jo abi obligé de ika sira kinimbolo ani numambolo laje ni molu tigi te ka teme ibise ka teme ya men molu tigi be ka teme ibi jo ka droit de priorité dimo quindi è falso. Il segnale raffigurato presegnala un passaggio a livello custodito con barriere. Akoko pano ni ko abe 30 mensira de ira kwa 30 mensira min bala ni barriere bala kwa ni barriere faralendo akan ya na regle lendo ni barriere è falso. Amina joya amtla ka kuizi woro ke kan amina kuizi damdamo ke prece ndeze ga come di solito ambake chuka mino ni anye pano min definition di ami kuizi doni kaka pour que ka moko rappeler doni quoi pour que ka pano ni ka famya nogoya quoi anga laini ka kuizi chaman baka kan mais ala sona mo video na tola amina essayer ambe kuizi chaman kaka comme application do be captolo bala quoi sikeda ya comme sikeda uno foka tabla 10 la do rebe se forçant quelqu'un donc amina essayer nan sera ka hal ol fene sikeda no développer quoi genre ka damina sikeda 1 kata 1 2 3 4 5 na ya chaman kaka moko nu ba lame kosebete no avec sababu ye ka famia no ga toujours quoi angon be video nke toujours amba ke comme ala khamo bare ay video nu partager faut ka se moko bemo moko mimbe ni abse ko unafa aw ni si ambe bela jile faut toujours anga video commenter la quoi o le be sababu ye ka courage dama ante temps soro mais avec sababu ambe courage ta ambe video nu nke quoi ya comme ya fote amba ke moko ka nafa kama aw ka ambe video nato salam alaikum.